Sɔgɔma ne faw ne baw ne kɔrɔw ne dɔgɔw ne balimaw. An ka foli do ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kanubagaw n'aw tɛ an tigɛ fosi ye. An b'aw ka teleso mandi la aw sɔgɔlen do ka teleso mandi min na n'o ye Mali kunnafoli émission d'uma n'o émission tɔgɔ ye yɛlɛ waati. Yɛlɛ waati ale bɛ yan k'aw la yɛlɛ tuma bɛɛ lundi au lundi à partir de 18h ani YouTube sanfɛ aw kana ɲinɛ an y'o de f'aw ye yɛlɛ o tɛ k'aw negela ye en tant que anw bɛ yan nɔ wa anw fana tigɛ fosi ye ni aw lajɛlibagaw tɛ donc aw b'aw yɛrɛ fo k'aw wale ɲuman dɔn comédien b'an bolo comédienne dɔ b'an bolo yan ale Jama Noir de y'ale n'aw y'a ye finmani kale kale muso finma kuma dɔ la ma ka fisa ni muso jɛman ye dɛ o tɛ tiɲɛ ye wa dɔ fana b'an bolo yan ale sigilen bɛ yan a bɛna ɲɛfɔli dɔɔni k'a yɛrɛ kan tanti naam kan jumɛn mɛn kan foyi tɛ ala i ma dɔn i ka fiɲɛ di kan ɲi yɔrɔ walayi merci i ka koli o i ka finiw ala une vraie femme africaine o sababu bɔra u yɛrɛ la ok tɔnɔ ça va ça va kan jumɛn b'i la kan jugu man e bɛ yɛlɛ tantɔ mun na ni n'i yɛlɛla ka sɔrɔ an ka fɛn ma daminɛ o tuma e bɛna yɛlɛ ban ka sɔrɔ émission yɛrɛ ma daminɛ me ɲɛ kumu verre dɔ di yan mun verre dɔ fana k'o kɛ dɛ ni m'o don me ɲɛ pour que ɲɛ ka kumu kɛ donc ni verre de do ɲɛ bɛ kumu wa voilà tanti naam ayiwa Mali kunnafoli kanubagaw bɛ k'i lajɛ i yɛrɛ kanubagaw ɲɛ b'i la k'i tɔgɔ n'i jamu i tɔgɔ duman ni k'i k'o f'u ɲɛna ok ne tɔgɔ yɛrɛ ye Sira Daɲogo ye Sira Daɲogo Sira Daɲogo yalima tɔgɔ dɔ t'i la i na komi comédienne tɔgɔ bɛ ne la comédienne na i t'o fɔ an ye ne tɔgɔ ye Ma ye Ma comédienne donc i comédienne tɔgɔ de ye Ma ye d'accord faamuyali sɔrɔ olu la ne yɛrɛ ɲɔnɔ b'i ka vidéo n'i ka vidéo caman yɛrɛ lajɛ awɔ ala k'i bolo mɛn a la i bɛ bala min na i k'a bila kɔrɔ i kana bila bana ye yarabi ama ala ka senkɔrɔta d'i ma voilà an tɛ taga ni fɛ yen sa ale ni Fugula min yɛrɛ sigilen don o bɛ ka ne lasiran fɔlɔ Fugula in man ka mɔgɔ lasiran mais a bɛ mɔgɔ miiri janya quoi o ye tiɲɛ ye i m'a faamu ne y'a voilà donc i t'i yɛrɛ ɲɛfɔ an ye dɔɔni ok problème t'a la ne tɔgɔ Abdul Karim Silamakan Sisoko Abdul Karim Silamakan Sisoko ok Abdul Karim yalima comédien tɔgɔ b'i la i k'i da don o la k'o fana fɔ an ɲɛna effectivement comédien tɔgɔ bɛ na i t'o fɔ an ye comédien tɔgɔ ye Ronald Gindo Junior de waaw dɔw b'a fɔ ko bébé dɔgɔ waaw Ronald petit dɔgɔ Junior effectivement waaw i y'an miiri janya bi dɛ mais ala mana fɛn min kɛ o de ka ɲi i ka ni ala ta a bɛɛ bɛ nɔgɔya i y'a mɛn an tɛ une minute de silence ka yan an ka wuli k'an jɔ n'o bɛ se ka kɛ caméraman c'est bon voilà merci ala ka yen fusaya ma ni y'an ye ala mana min kɛ Jɔni Sise ko t'o la ala k'a dayɔrɔ suma a y'an kɔ kiti min na ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta dɔn kɔrɔ ni kɔni y'a gɛlɛyara dɛ mais a bɛ faamuya ala baaraw don Jɔni Sise ko t'a la n'a sera i ma wagati min na o y'i ta wagati ye a sinon n'a tun ka d'an ye a tun tɛ taa fiyewu walayi ok Ronald Junior e bɛna jɔyɔrɔ comme ale tɛ yen n'ala sɔnna ma e bɛna mɔgɔw la ɲina a ka nin saya in kɛ k'a kɛ komi ale yɛrɛ de bɛ yan o tɛ yan n'ala ni kira sɔnna n bɛ se kɛ d'accord voilà Ma ok Ma ayiwa an bɛna ɲininkali damadɔni tɛnku i la n'a tɛ k'i ma baasi ye a tɛ k'i ma baasi ye ma n ko ni ɲɛ ninnu kɛ tan dɔrɔn fo ne jaabi sira i ni kisɛ ninnu Ma yalima e bɛ nin baara in kɔnɔ ni y'a san joli ye ne y'a daminɛ 2017 waaw donc 4 ans d'expérience non i mɛnna a kɔnɔ i mɛnna a kɔnɔ kosɛbɛ mais Ma e kɛlen ka don a kɔnɔ 2017 yalima e ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ comme i teriw cɛla ani du yɛrɛ kɔnɔ bon n ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a kuma cayara dɔɔni waaw parce que ne y'a daminɛ ni vidéo min ye ne kelen ne kun ye muso y'a la donc kuma caman fɔra
ma fɔ ma mais olu bɛɛ tɛmɛna quoi hakili b'a tɔ dafa bon surtout baara in yɛrɛ a ma nɔgɔn et puis donna la wagati min na muso kun man ca a kɔnɔ ne yɛrɛ kun bɛ video mun na ne y'a daminɛ video min na ne kelen ne kun ye muso y'a la b'a dɔn k'a fɔ muso caman fana donna la e de sababu la awɔ parce que n'i ka video caman ye a mɛnna ok an tɛna Ronald Junior fɛ yen nɔ pilapila t'a la dɛ pilapila pala o caprido voilà Ronald an bɛna ɲininkali damadɔni tɛ ko i la n'a tɛ k'i ma baasi ye ok problème t'a la Ronald kan jumɛn b'i la kan juguman tɛ ko ni baasi t'i la ça va an bɛna ɲininkali damadɔni tɛ ko i la n'a tɛ k'i ma baasi ye ok a tɛ baasi k'a la donc baasi po pilapila t'a la pilapila pala o caprido voilà Ronald yalima nin ye san joli nin baara in kɔnɔ bon nin ye ne 2 ans ne ye 2 ans de y'a kɔnɔ waaw vraiment i fana ye dɔɔnin k'a kɔnɔ bon kabi e donna a kɔnɔ i ye gɛlɛya jumɛn ni jumɛn sɔrɔ a la i n'a fɔ i ɲɔgɔnnaw cɛla ani du yɛrɛ kɔnɔna na bon du kɔnɔna na n bɛ dɛmɛ parce que bɛɛ b'a kalama ko n bɛ comédie kɛ waaw a ka di bɛɛ ye tu vois carré kɔnɔ fɛnɛ tout le monde m'apprécie ni bɛɛ ka di tu vois mɔgɔ caman bɛ n dɛmɛ carré kɔnɔ hali n terikɛw ni bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ tu vois fɛn fɛn quoi d'accord mais kun jumɛn yɛrɛ y'a to e ye nin baara in choisi ka sɔrɔ nin baarabaden bɛ diɲɛ kɔnɔ e bɛna wuli san donc o fɔ an ye kɛ san kɔni kuma de wuli ok i bɛ se ka dɔɔnin dɔrɔn fɔ an ye fitinin dɔrɔn hali n'a ma janya problème t'a la bon n b'a daminɛ fɔlɔ ni kɔrɔ ye Ronald Gindo mais respect n'ale yɛrɛ kun tɛ hali sisan ne kun bɛ comédie in jɔ a kanu kama a n'a baara kɛcogo o de bɛ ka baara in kanu don ne la halisa ka taa halisa Ala ka kanu to min baara o baara n'i m'a kanu a tɛ nɔgɔya i bolo sinon ne ba ne bɛ kan naani de fɔ ka fara dɔgɔnɔkan in kan o talan bɛɛ n y'a bɛɛ sɔrɔ a nɔfɛ parce que a yɛrɛ b'a exprimer a caman o ye kan jumɛn ni jumɛn ye ganakan bɔbɔkan dɔgɔnɔkan bon Amadi ok bon pourquoi était au kan ninnu bila en jeu bon tu vois mɔgɔ i b'i ɲɛmɔgɔ de suit ne tun bɛ k'ale de suit o kɔni o ye tiɲɛ ye tu vois n'ale kɔni y'a bila yɔrɔ min na ale tun tɛ se ka bɔ yen si la ne yɛrɛ nana comédie kɔnɔ cogo min na carré kɔnɔ n tun bɛ dɔnkili dɔgɔnɔkan de exprimer ka caya kuma kelen kelen filaw ni dɔgɔnɔw ka kɛlɛ tu vois i tɛ dɔgɔnɔkan dɔ fɔ an ye ok pilapila t'a la pilapila o caprido donc an bɛ jumɛn ko téléso o radio de do téléso de do ok désolé manso o tɛ français o français do o français do ma an t'an yɛrɛ ɲini nin ko la ni nin ye français daminɛ ye mɔgɔ b'o laban dɔn o français tɛ kana na n faga yan dɛ a bɛ fɔ min ma ko désolé mention ayiwa désolé mention o koyi donc filaw ni dɔgɔnɔw ka kɛlɛ wagati i m'a faamu n tun bɛ groupe dɔ de la on était 4 tu vois bon groupe in na ne tun bɛ conseil de d'u ma tu vois ne yɛrɛ tun tɛ comédien mais a kun maloya yɛrɛ bɛ ne la ka kɛ comédien yɛrɛ parce que ne tun m'a faamu quoi baara in ye fɛn min ye mɔgɔ caman b'a fɔ ko mɔgɔlankoloya baara don mais mɔgɔlankolo tɛ se ka baara kɛ o tɛ se k'a kɛ tɛ se tu vois ne gɛrɛla kɔrɔla ka kuma fɛ ne y'a don ne y'a ka numéro ta RHM fɛn kan tu vois n y'a wele n ye kuma ɲɛfɔ a ɲɛna
a bɛ mo dɔgɔnɔ kan na cogo min na awɔ ka n ka kuma tɔ jɛ a ka kɛ n karamɔgɔ ye tu vois n sera a ma a don a yɛrɛ de wulila a nana n kunbɛn tɛrɛmɛni na a tagamana ka na n'a donna so kɔnɔ an taara a don a kuma caman fɔ a kumana n fɛ a ka kuma ɲɛfɔlɔ yɛrɛ kun kɛra mun ye k'a y'a kɔnɔ ja ɲɔgɔn ye baara la k'an ka kɔnɔ ja ɲɔgɔn ye a ko problème foyi t'a la ni ne sɔnna ne fana bɛ kɛ ko a bɛ ɲaga d'a ma amina yaka i y'a dabɔ min kama Ala k'a k'o bolo i bɛ baara min na i k'a bila kɔrɔ i kana bila bana ye amin voilà tu vois an tora ten fulaw ni dɔgɔnɔw ka fɛn na n nana n ye idée fɔ a ye awɔ a ye idée corriger ka di yan tu vois a vidéo bɛ an ka première vidéo yɛrɛ de don an ye idée corriger ka di yan awɔ n taara an ye vidéo monter a kɛra le 14 juin à partir de 14h comme ça 15h an ye vidéo tournage kɛ awɔ an ye tournage kɛ n taara tournage yira la ko c'est bon donna comédie kɔnɔ vidéo kelen vidéo ta b'a lajɛ tu vois déjà a bɛ conseil di vidéo kɔnɔ n t'a dɔn n'a sɔrɔ i b'a ka vidéo awɔ n b'a ka vidéo lajɛ n b'a lajɛ awɔ n b'a lajɛ vidéo kelen min layɛlɛ filanan bɛ layɛlɛ ne yɛrɛ don min na ne y'a ka fɛn lajɛ tɔw bɛ taa Bamakɔ la baara la e bɛ taa sɛnsi bɔ tubabu sɛn ma parapinsɛ voilà merci beaucoup Ronald merci beaucoup e ko k'e bɛ troupe min na a groupe tɔgɔ ne tun bɛ groupe min na ayi sisan n tɛ groupe la i t'o la ne tɛ groupe wɛrɛ la bilen non n tɛ groupe la parce que dɔw tɛ comédien ye bilen bɛɛ ye branche wɛrɛ awɔ tu vois d'accord merci beaucoup ma la jama noire kan jumɛn b'i da ko di baasi t'i la kana na yɛlɛ ni yɛlɛla an ka cameraman filɛ muso finman de ka d'u ye yɔrɔ ɲɛ t'a la a ɲɛ bɛ ka masi kɛ voilà o tɛ cameraman ninnu fana caman i bilalen ɲɛda filmé ni a tiɲɛna a ma nɔgɔn dɛ surtout e ɲɛkisɛ ni ɲinkisɛ non a ma nɔgɔn voilà ma mun yɛrɛ y'a to e donna ni baara in kɔnɔ kun kelen jumɛn ye bila ka don ni baara in kɔnɔ bon baara in diyara ne ye dɔrɔn ne donna baara in na kun jumɛn y'a to e ni baara in choisi parmi tous ces beaucoup baara bon ne yɛrɛ ye baara in choisi baara in diyara ne ye a diyara ye ne yɛrɛ ne bɛ kalali de kɛ ma fama awɔ mais baara in diyara ne ye ne donna a la bon avant ka don a la caman ko n'i ma kalan i tɛ se k'a kɛ quoi i ma fama mais n gɛrɛna zano la quoi zɛgɛtɛ donc o ye fɛn caman ɲɛfɔ hali n'i ma kalan i bɛ se k'a kɛ quoi waaw i ma fama sinon ne filɛ nin ne kɔni ma kalan mais ne b'a kɛ a ka di ne fɛnɛ i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la fɛn min ka di i bɛ nɔ bɔ o de la ko foli belebeleba ye zɛgɛtɛ yɛrɛ ta ye ale min tɛ ka ɲinɛ a dɔgɔninw kɔ o tɛ voilà ma e bɛ groupe dɔ la non ne tɛ groupe la e tɛ groupe la mais pourquoi i ma décidé ka don groupe dɔ la parce que ne tun bɛ groupe fɔlɔ mun na groupe in cira awɔ Fasanbugu cɛ wɔlɔ ka vidéo la o ye ne ka vidéo fɔlɔ awɔ ne tun ye dugutigi musoya la mais groupe cira a cira donc e fana ma décidé ka don dɔ wɛrɛ la bilen non mais don dɔ la awɔ n bɛna don dɔ la mais yɛrɛkɛli ninnu t'a ɲɛnama awɔ kɔni o ma nɔgɔn yɛrɛ de ma yalima kan e bɛ folikan jumɛn lase i ɲɔgɔnna comédienninw ma i sanfɛ ani duguma bon ne bɛ folikan min lase ɲɛmɔgɔw ma awɔ an minnu ye denmisɛnninw ye u k'u ɲɛ jɔ an na u ka se ka hinɛ an na cogoya min na i ma faamuya donc an fana bɛ minnu ɲɛ
an fana b'an hakili to olu la ne aw hakili to ne la n'aw bɛ taga théâtre la u bɛ to k'an wele ala kama ne ye théâtre de kɛ san 100 ni mɔgɔ tɛ ne wele yɛrɛ e yɛrɛ cɛ ka ɲi cogoya min na est ce que an tɛ kɛ marocaine wa marocaine mannequin ka ne ko ye est ce que ne bɛ ɲɛ sɔrɔ la o tayiba tɛ ne la o wali donc e kɛ ka ɲi ne kɛ ka ɲi e tɛ ne numbara la ko donc e bɛ ne ka fini kala e b'a kala e b'a kala o tɛ e b'a fini wari bɔ ayi mun ne yɛrɛ tailleur de ne b'o wari bɔ i b'a bɔ kɛ ne ye tailleur a ma pere de choisir ko de b'a kala donc e b'a fini wari bɔ mun kɛra sa e bɛ fɛ ka mun ɲagami ko kɛ yan a fɔra ko pila t'a la o ma f'i ɲɛna pila t'a la mais n'a ne tailleur do e ka fini san wo kɔni intervention de jɔn a bɛ fini san sisan ma de b'a san e a bɛ fini kala ale le kɛtɔ ka fini pili la ne tɛ dɛ ne bɛ fini kara parce que ale man bon fini kunkudun tɔ ne b'o ta ayi ma ye n ka bana fɔ aw ma fana ye ka ne ka bana fɔ ko ne man bon a bɛ fɛ ka fɔ ko tape kelen bɛ ka complet bɔ ayi a fana m'o fɔ a m'o fɔ e fana bɛ fɛ ka ne ni ma bila ɲɔgɔn na mais ma ye n ka bana fɔ dɛ ma e bɛ ne ka bana fɔ i jo t'a dɔn e fana ye n'an figi i bɛ mɔgɔ bila la ɲɔgɔn na ne y'a tiɲɛ bɔ ne y'a tiɲɛ bɔ e y'a ye tiɲɛ bɔ a ma fɛn na ko tiɲɛ bɛɛ a ti bɔ ayi n'a tiɲɛ dɔn na i b'a fɔ wo kɔni dara don o kɔni dara wo dara yɛrɛ i ka tiɲɛ de bɔ voilà mais ma i b'a ɲini i bɛ don troupeau dɔ la o fana a bɛ fisaya mɔgɔ ma o bɛ o fana b'a to i bɛ fɛnkɛ dɔɔni quoi parce que troupeau ninnu caman filɛ u bɛ vidéo kɛ u bɛ fɛnw kɛ donc halisa an bɛ k'i lamɛn i ka foli tɔ di i ɲɔgɔnnaw ma bon i ka mɛn troupeau ko ma de ne le gawali di ne bɔle biriko ne na tuma ma mɛn fɔlɔ ne tɛ ɲala o troupeau ko ma ba fɔ ni do ɲa yira e na kuma ma mɛn n'i y'a ye na kuma ma mɛn ne na kuma mɛn na e bɛ sɔn ka Bamakɔ dafiri dɛ bon hali n y'a gitɔrɔn tɛgɛ bɛɛ kiri koyi ma an ma dédoyer ma fɔlɔ e ma dédoyer ma fɔlɔ an bɛ dédoyer plateau sanfɛ yan an ma dédoyer ni samara sera yan dɛ a kɔni ni samara sera yan mɔgɔ ma dédoyer ni samara bɛ n ko n'a ni kara yan ne samara min sino n'o dɔw tɔgɔ ma kara yan ne mais ma ni langue b'e bolo pourquoi i t'a exploiter wa ne bɛ to ka ɲinɛ a kɔ tuma dɔ la le sisan n y'a pɔrɔtɔ Mamadu kɔnɔ a labɔlen ka di yan o de n'a fɔ to ka ninnu fɔ ni talan b'i la i b'a dɔn ni fɛn langue ninnu fɔbaga man ca kosɛbɛ an bɛ bamanankan mɔni an ka bamanankan nin de fɔ mais ni langue ninnu a fɔbaga man ca surtout muso yɛrɛ la ne la dugu dɔ kan ne ni aw ka dugu dɔ kan ne i bɛ tila ka ne yɛrɛ dege a la mais ala kama i ni petit dɔgɔya kɛ ala na kɛ kama a ye to k'an wele ala kama nin ye san 100 ni 20 mɔgɔ tɛ n wele hali k'an don a ka fɛn na sigɛsi la ala ni ala kira kama n'an bolo dan kɔ ala kama ala bolo b'i kɔ i tɛ la e bɛ se ka sigɛti se e bɛ se ne bɛ se a tɛ n wele kira kama ala kama ani fɛn fɔra kira kama kɔni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aw bɛ n wele an b'i wele ayi hinɛ jamaw aw yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ nin ne san 100 ni 20 ni théâtre la hali mɔgɔ tɛ ne wele a ye hinɛ na ala ni ala kira kama a tɛ hinɛ na voilà jama a y'a fɔ a ye ko ne a bɛ wele aw bɛ wele ok aw kana ɲina an y'o de fɔ aw sɔgɔlen don aw ka téléso mandi la n'o ye Mali kunnafoni chaque lundi à partir de 18h an y'o de fɔ yɛlɛ o tɛ k'aw negela ye a tant que anw ka émission o bɛ yan nɔ Ronald Junior kan jumɛn b'i da Ronald e bɛ folikan jumɛn lase i ɲɔgɔnna comédiens ma minnu b'i sanfɛ ani i yɛrɛ ɲɔgɔnna ni minnu b'i duguma ok bila t'a la bila fɔla wo kafiri don kuma min bɛ ne bɛɛ ka wo fɔ o bɛɛ ɲɛna wa bɛɛ ka faamu mɔgɔ caman b'a fɔ ko baara in baara tɛ baara don n'a yi b'a la i cɛsiri n'a y'a ye kɔnɔji a ye baarakɛ ɲɔgɔn ye a y'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'aw sera sanfɛ aw yɛrɛ a tɛ se ka kɛ yɛrɛ k'aw ma se sanfɛ mɔgɔ si tɛ se ka wo bali foyi tɛ ŋaniya bɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ o de an bɛɛ n'an sera ka wo sabati n'a la sɔnna a bɛ ɲa mais ka taa kɛ e ni wasi a tɛ bɛn
e sa ko e be problème na wo ko no wo mai anga je kam ko kono go le wo. Merci. OK. Comment dire? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Voilà, anga yele wati osirante yele Ronald. Mogo ki kula yele de. Awo ko lube fe ka yele ko fogu nyito du ma. Yele ko bala. Ka kula yele. Ko fogu nyito maduguma. Aywa ne ay yele ne re yele ne ke bare ben na kabitu ku cirane ma yele. Ningala kero ko ka ulla ko abene ala kero ko lula yele kedi ko la yele ai o flari kanana do boala yana ibala le bala gite ka do boala yana ngo flari inye ke go ngomira na modi ko anya de ngami abisoro ka nyi wore mo le go falisa la kitsaje kuma biyoro jume sa kuma biyoro jume ikanu mbagori ko lula yele awo yele awo oluga yele kwa awo ku yele awo eche okwe abana yele bana gategara bonne kunge de bola wala applaudissez okwe donc plabila vola wo caprido ne terga do kumbe nyona mala ngulo kunte aka musukuru kumbaraka ka botru atogofo ni atogofo mitafo ai ni kata ira iba togofo awo iba atogofo ki atogofo atogo 12 ah go 12 voilà mitafo kana tafa bafo mega minfi aka musukuru baraka ka bo dondala influence sorti léger d'oreke bo en la prestation na antigina ko faka nan deni de ay den do de ka balol la ko faka nan no wa problème anana ni deni usite pashi me choroba de botala sa unyina na go talon ko dala ko ga talon be dala choroba botala la oyoye ko o segida kana dagoshi tu vois choroba bora msela na dagoshi ku 12 there 12 yikumbo ayere la sama ko ka kera jogodi ko gadala ko kuma yikera ni de wobe akera tugodi ko hay go ba bulli tikera nyaado ala nyaado sena ga fale donc ale talo do ga bulli fale ga ko ngasuruga choroba ko go kurunde ko sey batte de dugara vraiment oma donc talon ne bale bolo sokono ni courant tigara doro aba do ase na ka bulu fale awo o ale ga barade okay ma nam ami la mere okay ne ga wala man na le ka bobrigo sisa ne na nya sakisigi bitigi do ya bitigi kerefe alina fa ko bamako kadi ko glacier ya salati ya buru ye ya ambiance ye ya mais ne na ni besoro ne na salati soro ka buru soro mais ne ma se ka ambiance soro mana wa bitigi mina kalte ambiance lo ebega migoro ni asiga ma kufia ebega jume nyini ambiance buru ni ambiance okay isra ni palaje ni ya tudu da burgi munu kana israta de ebe munu don gwa abiki amangella donc munasira tur d'Afrique la akana sira po wala munu abaye abi ambiance soro chamangella ambiance abena la nere temenala sisa amate amayo ay ambiance te le kay la bitigi la me la fere la te ambiance lo odum fo le ko yeso la bama ko ya ne ma soro ne be wa anya dudo ay ale ma foka be tur d'Afrique la problème tala ete moto la ay donc eba awo alite moto la ema faga nega samrat kera wallahi esena ngolombe awo sisa ponti bensin so wallahi inale aw bi jobe tur d'Afrique munu foga ambiance ote ay ama po ampla ale kelele la ay bo frila ke turumu
ko tour d'Afrique wa ko tour d'Afrique e ma ya to ko apoke tour d'Afrique ko wo muni man falaje tour de munu wa awo tour de munu lado lero imina fo onya o maneta lo onya do ide la hase bon madre kase ne a gitron tika ko man ko ne la yala mancha sensibilité donc ne mo ko le to ka te blati mo ko le ne la wala ko mfa itanya me ka tlat ken ne di e bi ka samra sen fla bo ga nyu hu ai ka godron tike la de ya kelen do do na ya ka kelen do do ya ka siratike ubet o yi kele ko no e na le sanjole Bamako bo a meni ndoni me Bamako ko te nyalo na surtout a gitron tike Bamako gitron te groupe ne long iki jo asan fedron i mini lo ai te groupe ne lo ne na la te o nyuma mi de samra bo ikanye na bo ambiance be fere ga tele la ambiance ne ga tele la awo ayire ne bi pene kalanga tele la jume basi awa e bori kalika tele basi e ma fasa ke be fini kala ga dinema ai mbi basi kala ga dime tu ope Ronald Mila wa kene mare ai s'il vous plaît français do s'il vous plaît ite français fo in boanga kola woko ne ame Mila wa kene mare désolé manson bolo da dusuka kana dimi ne ti dimi pourquoi ne ati dimi e ave dimi jogodi e aba fo e be bashe kala ga dinema chokodi ni ka bashe e ma bonne ka kala lige ga dema ya min bonne be wodi kala ga wodi bashe ya e be bashe kala ga dinema chokodi e de la ga ne bashe doni la ya pardon an cameraman be dala ko ni to gin complète do ay jini complète daga gologi sana binan jini sana kana bitu wodo yugo zin binu abi malenke ko aw nyugondi abi ta yugo bolo anyaje ali shina madu adunga je ka passe ay ama ne tente passer ne ba ko ga jabi ja droga ta kadunga kendo apurase lindo da kamera gara la kanya mo gai ye nyangori hasidi ni ne golo joma do gonta na binan ni ne ma fa mo mi e ma fo ne ya sound ne afere o ne ba don asana binan e ba don ni ne ye ne be ndogo ilari ali enne nyogo ifengero la ne be ndogo ila pour que kana ta fo ne ka fini binan fini mais ne nga samra ko ndaga gele afle ne nga samra daga gele ni tayo ne re ni mple sato de sina ko jumeto sato abuka do para janya kan donc ne re chateau yi ai ne ma po sato do ngo sato bi sina ma po sato do ne ma wo idunga se balle parce que ne fana do gonodi dogayo jannema denao sew ya jumlima ya biga benyagam nyona niti maîtriser ko sebe eti maîtriser ko sebe niti wo maîtriser eto maîtriser non okay aywa de ay amba ne ko pendo be gidon da la sampo mago Ibadan oui fo zoni bala uruzi bala ko ni ya do police babo puru bi pie ko bi keme blasara wala ko pe wo ni te bena wo la san avo ay mbi pega bo gonte mena wo la to wo ge do jolembe na ay mata ple atara ka ito to bo aga dugula sengilin dude ni tipo po yana ne klala ne ka ta ko la ji ay bita wo la an ko ngara san to bo bina wa jamana na simple e pourtant ni to bo ga suru ngata mi gane to bo te bamba yangara ere bo finyana de awo thank you. Ah bon? Ben alage. Est-ce que était Sénégal Gombele? Sénégal Gombele wo vene penyumendu. Ne tra sénégalais ko ta fait mago to babu. Nu ma bo to babu parce que ne ben sénégalais ngatu babu do. Joro. Le lango ni tra sénégalais wa fi mago to babu. Jeri jefo andaka lo fa wala wala fo. Wala fo Gombele. Salam. E bora ga mi fo wala fo kana sisa okoro. Okoro i bora ga mi fo wala fo kana. Jeri jefo wa marne ke suma papa ya da yando ba dai hey no ni koros ni mai was dimin dan to bai tawro dai ibe se wala fa do ay niti se wala niti wo ga ni dogone don est-ce que ente ga don sisa ni dogone don du miti e se dogone don ite dogone don da ga idana wo bo grambere ya ni dimin ngala na sira ka bodo e kale ni e sira bodo woku ya ni mi boye kono musique ngala je na sira ka bodo musique ngala
Doni. Dɔgɔnɔ kɔni n'a y'a dɔn minɛ a maɲi. Ayi tɛ sɔn. Ma dɔ fɔ ni ma de ala parce que ne ko n b'a dɔgɔya ha. Ne bɔ ne la. Ne le tɛmɛtɔ ni di Zantrama mairie fɛ. K'i lasigi pan kan ali ka papier sɛbɛn k'a d'i ma n k'a d'i ma. Papier. U k'a minɛ k'a datugu. U k'a minɛ k'a datugu. N watɔ n'a de yɛrɛ. Papier. Grand frère ye dege ne la. Awɔ a y'a bɔ ko ne a ma ne dege ne la mais wo bɔra ne kɔnɔ quoi ni kun bɛ fɛ ka wo kɛ mais wo bɔra ne kɔnɔ. Awɔ. Ni yɔrɔ jumɛn dɔn don. Bamakɔ zen ninnu o minnu bɛ paye la tan minnu bɛ paye la voilà pour bɛ taa Buza ni Bubulɔkisi ninnu wolo e donna Bubulɔkisi kɔnɔ ayi ne ma e ma dɔn e y'a dɔn tɔgɔ di ko nin bɛ kɛ yen ma ne y'a tɔgɔ mɛn kare kɔnɔ mun mɔnɛ bɛ ne la e ka ne tɛgɛ dɔ kɛ bilen ɲɔ susu na ne tɛgɛ bɛɛ ja n'a fɔra ko nin tɛgɛ fɔ ba nin fɛnɛ bɛɛ kɛlen e ma dɔn tɛ ok ayi bolo da dusu kan o ka a tɛgɛ fɔ ne tɛ tɛgɛ fɔ la o ko an taar'o kɛ an tɛ sinakun ye koyi i tulo b'a la pardon ni ne ka dɔgɔnɔ dɔn ye dɔgɔnɔw sara dɔgɔnɔw tun b'a kɛ tan mɔgɔ si tun tɛ dɛsɛ dɔgɔnɔ dɔn na ka a bugolo wulilen b'a kɔfɛ i ko so. Voilà, Mali Kunnafoni.tv chaque lundi à partir de 18h. Ah, Ronald. Ma, aw kanubagaw ko k'u layɛlɛ k'an k'o kɛ ka émission duman in kuncɛ. O tɛ Ronald. K'aw k'u layɛlɛ an bɛn'o kɛ ka émission kuncɛ. K'an k'a wolo layɛlɛ. O ko. Ko a bɔra ne ka gɛlɛn ninnu bɔra Sikaso Sikaso Kawakɛsɛ a kaɲi a kaɲi wo n'i ka kabakisɛ ninnu bɔ ne ma kɛ n'a fɔ ko mɔgɔ min sen tɛ sini yɛlɛ dɔn a bɛn n'an de sini bon an bɛ bi la mɔgɔ a tɛ sini dɔn n'a ye ma yɛlɛ bɛɛ kɛ bi voilà n'a ye rassemblement bi fɔ ko rassemblement national wo assemblée mɔgɔ wele kama ayi dɛ ne ma wolu tɔgɔ fɔ dɛ i ti ne wo dabila dɛ ne y'a fɔ n ko rassemblement national wo français do ne ma wolu tɔgɔ fɔ ok an bɛ k'i lamɛn wo koyi ok wo koyi wo rassemblement national dɛ o bɛ dun ya ka dun o don i nana n'a ye fɔ an n'a yiran ka a kɛ fɛn salati kan kɛ e kɔni i ka ko ka gɛlɛn kojugu a bɛɛ n'a la kɛ a bɛ komi n'a fɔ i ti bamanankan mɛn quoi mɔgɔ a bɛ kuma fɔ i ɲɛna a bɛ don a bɛ bɔ ko rassemblement national a yiran tulu man siya yɛrɛ jɔn de y'a tulu wari de ma e natɔ wa tɔla natɛ 150 di ko malo ni naani tulu ko rassemblement national na bon min fɔ i ɲɛna n'a y'a rassemblement national yira a y'a fɔ a bɛ min ko i bɛna i nɔfɛ ne t'i cɛ ne ti do pali pe kulungile la wo la de ngo rassemblement national wo ka fara ɲɔgɔn kan rassemblement national faralen ɲɔgɔn kan kan n'o yiran ko ka jama fara ɲɔgɔn kan i bɛ fɔ ko rassemblement national fara ɲɔgɔn kan kɛ tellement do karando n'a ye français m'a dabila a bɛɛ n'a lagɛ o b'i faga n b'i wo fɔ i ɲɛna ba ye nalen min de wolo ni ko k'o yiran o kɔni tɛ jama de rassemblement national fi nalen na de mana fɔra ko kɔnɔ ni b'i bila ka segin i bɛ taa a ka dugu la n'a wo tɛ e sigiyɔrɔ Mali tɛ Bamakɔ tɛ dɛ fɛn bɛɛ fɔ i y'a kini dun ne bɔle kurula yɛlɛma ka gitɔrɔn ye ɲa la ka gilasi ji min ka salati domu ka buru domu ka ambiance la o kɔnɔ mɔgɔ ni si tɛ ambiance lɔ ko mɔnɛsi ko yadi ne n'a san saba ko tɔgɔ kara a bɛ fɔ ko diɲɛ a ka jugu mɔgɔ min ma i b'a dɔn a yɛrɛ den e nana Bamakɔ la i ka baara kɛ ka taa i bɛ na ko assemblée nationale k'i bɛ kɛ buru la i bɛ tulu k'a la o koyi ne fa de ne fa fana ne furu e ma rassemblement nali bolo an n'o yiran
ka sosima bon anga wo betwe demzenu daram demzenu ne ka proto mamaru allo kono porte ya dim idengo do fahu oh papu wa awala kranro dai iga pamia nuga abi regle tugudita kuma da lane kungulo le wala nya dugudo ngulo abita dugula rebia wokwe nini gina bisinyo kan jao oh idunge jija de salise to ni ikana zava kudam bolensa antana kodi o mena o tefrala hey muno ko jona o ejala wi bo mi ma go bolita para wo wo de kai ma zaba ko de na wo zan zega sanga dem basama ai nelta basanko itu wagasi pe wagasi wa o te mena silaw zava ebi wo de pe akodi okay what do la muso do puru la pia bala ko ye yele lindew ati boy do ko zava wo de te me kemen biduru ka wo de bi me ala okay ani jume do repo anka kodi babi ninke o daji ginisia o esigo odi bi wor la sa aredala o e bo flasa o demla kelendo sukoma ka kelendo urala pinin kelendo rombi bo zava konfle kele ibanya kami kanya yitkanya kami juga di ule mani fi mange papa ika ko ka kele ko juga ule man bi ya kele nzora bi plani ni wala juga nko sello bay i préparer la Rassemblement national o mona ke ilana nko i préparer la ay Rassemblement national wotwe go Rassemblement national Rassemblement nationalité papa e mangala ne amakala wo ne ansarao jonne be ambo pillasa abane nuga kuma atiga kuma eta bo pillasa no go kuma la ayen to bo go kuma la iga français même mo tugudi iga français même mo ke bobori bon ibado ne ama français po damna na ne apo sans c'est pas impossible c'est pas impossible abene alake c'est pas impossible wokwe ay mago be jume na français la wopo ka ne bi wopo nyana sa atakuma do mesil kon nana amplé Malikuna pour les plateaux Malikuna amplé mal aujourd'hui on est au Malikuna plateau sur le à toi là c'est comment toi là c'est ni mi poisa ne fudu mo mama folo ne sinam soko kuma ko Malikuna bun man kuna bun tileso wa amo plateau sans mal kuna pun tileso plateau sans pe français ka wo po français la agli bata misina na odona ya mali po français la agli utola misina ne bolef na trife ala ne sarabi apo ni malo dala jawanya na subhanallah mali kuna foni .tv amo plateau sans fait qui go de français là. Je suis resté au plateau national Mali Kunapun à Benala ke français do. Un complément d'objet direct bala. Indirect bala. Na ija tribi ka kala kanti. Ika français anta faibli. Ama localiser. Localiser là. Ko du mais. Localiser le ndo quoi. Français ne ami mposa. C'est localisé. Merci. Dieu merci. Ibolo dai dusuka. Merci. Anga lugola. Nega minsi. Aba poni magu wallahi ginne sudogo numéro 1 do. Nebe sigi ko be banga. 1 2 ABCD. Maintenant ça, monsieur je m'en vais lugol, je vais retourner manger. Maman est kinin tobi je mange klil wita ambla jardin e ay ugolla ibe mu no fe poy poni adumuni do dia ni ma voilà anka no mbo foni tuyanga émission mandi am émission kuncha on kanga yelere tugunia awo
Nemu.